Siniɲɛsigi ɲuman o tɛ sabati fo sifinnakaw sen ka don sigida yiriwali baaraw la. Okumu kɔnɔna na anw fɛ yan Kemasina ka kɛ ni bi taratadonya ye marisi kalo tile 12 san 2024 fɔ min ye association sauvons les enfants ani association sauvons Kemasina ka bolodi ɲɔgɔnma okumu kɔnɔna na fɔ ka taa se u dɛmɛbajɛkulu ma n'o ye ONG IRI ye Institut républicain international. U ye kunnafoni kɛnɛ sigi Conseil des cercles salle de conférence la yalasa ka sifinnakaw k'u ladɔnniya ani k'u lafaamuya sifinnakaw sen bɛ se ka don cogoya mun na sigida yiriwali baaraw la fɔ ka taa se jɔyɔrɔ ɲini baaraw ma. Nin kɛnɛ in kan ɲɛfɔli caman kɛra la loi numéro 052 kan o mun bɛ ɲɛfɔli kɛ jɔyɔrɔ ɲini damakɛyaliw kan. Loi hakilila ye min ye jamakulu o jamakulu ni fanga jamakulu de don ni jamakulu don fanga bɛ minnu bolo musow walima cɛw o hakɛ kana jigi 30 kɔrɔ o jamakulu in kɔnɔna na. Donc l'un ou l'autre sexe i ka kɛ cɛ ye o cɛ hakɛ kana jigi 30 jukɔrɔ muso hakɛ kana jigi 30 jukɔrɔ. Donc ni an y'o jateminɛ o kɔrɔ ye ko ni jamakulu sigira a bɛ se ka kɛ 70 bi kɛ muso ye ka 30 kɛ cɛ ye walima ka 30 kɛ muso ye ka 70 kɛ cɛ ye. Donc o yɔrɔ in de kan ka faamu kosɛbɛ mɔgɔw fɛ basa pratique la mɔgɔw b'a fɔ ko musow ka sariya ni muso ye 30 sɔrɔ ka ban o y'o bannen alors que en réalité o tɛ k'a fɔ ni muso ye 30 sɔrɔ o y'o bannen o tɛ dɛ muso bɛ se ka tɛmɛ 30 kan u bɛ se ka taa fo 70 la mais u bɛ se ka 70 de tɛmɛ. Donc o sariya in a bɛ appliquer yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn a bɛ appliquer poste nominatif kan poste nominatif o ye poste ye minnu bɛ di décret ani décision o n'o ɲɔgɔnnaw de fɛ. O poste ninnu na o ye fonction publique ninnu b'a la ministère n'a ka cabinet b'a la service administration centrale i n'a fɔ gouverneur préfet sous-préfet direction régionale direction nationale olu bɛɛ bɛ administration centrale kɔnɔ ni loi in kan ka appliquer ninnu bɛɛ la. A bɛ appliquer fana fonction élective kan o fonction élective ninnu o ye bolokɔrɔta fanga ye. Donc au kɔnɔna na i n'a fɔ assemblée nationale a kan ka appliquer yan ko conseil des collectivités a kan ka appliquer yan ani maire ani conseil régionaux ani conseil de cercle o waati ni loi kan ka appliquer ninnu bɛɛ la kelen kelen na. An bɛ donni minɛ i ko bi fɔ min ye la loi numéro 052 a taara hakilila min kama o kɔni tɛ ka waleya an bɛ donni minɛ i ko bi. Loi hakilila nana cogo min ani min bɛ ka kɛ terrain kan olu yɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na i ko jɛgɛjala ni baji jateminɛ fitinin b'o jira n na i n'a fɔ n'an ye fonction publique ta i n'a fɔ préfet y'a fɔ cogo min fonction publique dans la globalité fonction publique bɛɛ fɛn fɛn bɛ émerger gouvernement ka budget kan i b'a sɔrɔ n'i y'a ta 100 o 100 28 o dɔrɔn de ye muso ye donc a ma 30 sɔrɔ jango a ka tɛmɛ a kan. N'i taara direction na ka daminɛ direction régionale la ka taa direction nationale la ka taa a n'a fan bɛɛ i b'a sɔrɔ muso hakɛ min b'a la o ye muso 16 ani a kun kan. Na politique nationale de la jeunesse a sɔrɔla hakilila jumɛn fɛ jamana yɛrɛ de nana jateminɛ k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnninw de ka ca wa denmisɛnninw de bɛ gɛlɛya caman kɔnɔ o dɔ ye bana ye i n'a fɔ an yɛrɛ b'a dɔn an ka les maladies sexuellement transmises a bɛ hakɛ to ka taa fara sida b'o kɔnɔ ka taa fara fana min b'an fɛ yan tugun n'o ye jadi wale n'o falen b'a kan i b'a sɔrɔ mɔgɔkɔrɔbaw b'a la mais a fanba ye anw denmisɛnninw ye. Maintenant jamana ye nin bɛɛ de lajɛ ka sɔrɔ kɛ politique in élaborer walasa denmisɛnninw bɛ se ka bɔ ko kolo ninnu ma cogo min na ka na sɛbɛ sira ma. Maintenant o tɛ se ka kɛ cogo si ni mɛ fɛɛrɛw sigi sen kan o kama jamana yɛrɛ ye fɛɛrɛbaw a y'u sigi sen kan o dɔ ye mun ye ko denmisɛnninw ka kalan ɲuman sɔrɔ a bɛɛ bɛ daminɛ n'o ye ni kalan ɲuman sɔrɔla a ka ca ala fɛ denmisɛnninw b'u ta fan dɔn u yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔna na a kɛra kalan o kalan ye k'a don ba la o y'a fɔlɔ dɔ ye. O kɔfɛ min ye kɛnɛya ye jamana ye fɛɛrɛ sigi denmisɛnninw bɛ se ka kɛnɛya cogo di n'i ko baara kɛ o k'a sɔrɔ i kɛnɛma de don ni denmisɛnninw ma kɛnɛ a ma nɔgɔ dɛ. Donc o fɛɛrɛ fana jamana y'o sigi sen kan o bɛɛ baara bɛ sen na o kɔfɛ baara ko ni kalan kɛra an ka baara di denmisɛnninw ma ni baara dir'u ma a ka ca ala fɛ ko caman bɛ yen nɔ jugumana u tɛna don o da fɛ donc o fana o fɛɛrɛw o sigila sen kan
bref n t'a fɛ ka kuma jan i n'a fɔ Surakata y'a fɔ cogo min na an bɛ se ka min faamu dɔrɔn o de ye anw minnu ye sifinnakaw ye surtout togodalakaw parce que n'i y'a jateminɛ jamana kɔnɔ ni ko bɛ ta ka si denmisɛnninw ma a caman bɛ kɛ Bamakɔ de ye Bamakɔ yɛrɛ n'i y'olu ɲininka olu b'a fɔ ko maa yɛrɛ tɛ yen n'olu tɛ maintenant anw minnu ye togodala denmisɛnninw ye an jɔda bɛ se ka bonya cogo di an ka togoda la walasa minnu fana bɛ sanfɛ u ka dɔn k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ yan o tɛ taa fo an yɛrɛ ka kunu an ka bɔ sunɔgɔ la an k'an ka hakɛw ɲini k'a dɔn an k'an ka hakɛw kɛlɛ kɛ an kan ka min fana kɛ jamana ye an k'an jɔ ye an k'o kɛ jamana ye donc n'o kɛra a ka ca ala fɛ anw minnu ye togodala denmisɛnninw ye hakili bi an yɛrɛ ye k'a dɔn k'a fɔ an bɛ yen jamana bɛ fɛɛrɛ sigi sen kan mais fɛɛrɛ dɔw bɛ yen nɔ walasa a ka waleya jamana fɛ fo an yɛrɛ ka kuma n'an ma kuma jamana b'a ɲɛ ci a kan a bɛ k'a kɔnɔ ko ninnu t'u ka ko kalama o kumana an k'a to yen fanga yɛrɛ bɛɛ bɛ ten donc o la n'i y'a jateminɛ anw minnu bɛ k'an ye togodala denmisɛnninw ye kɛmɛ kɛmɛ sara la an ye 74 de ye togodala denmisɛnninw Mali yɛrɛ kɔnɔ donc o kɔrɔ b'a jira ko denmisɛnnin fanba de bi kungoda la maintenant kungoda dun n'a gɛlɛya don a n'a ko caman don a tɛ taa fo an ka bɔ ko kalama an k'an cɛsiri an ka kalan an ka fɛn sɔrɔ ka fɛn faamuya walasa an bɛ se k'an ka hakɛw ɲini cogo min na jamana bolo. Laɲini tɛ dɔwɛrɛ fɔ min ye jɔyɔrɔ ɲini baaraw la o kɔni bɛ se ka dama kɛ cogoya min na hakaja sifinnakaw fana sen bɛ se ka don cogoya min na sigida yiriwali baaraw la. Vraiment ne nisɔndiyalenba de don bi nin kɛnɛ kan n'o ye association sauvons les enfants ni association sauvons Kemasina u kana nin kunnafoni sanuma surtout la loi 052 kana n'o diffuser an ka denmisɛnninw ye denmisɛnninw u k'a dɔn a cɛman n'a musoman k'a dɔn k'a fɔ ko musow sen kan ka don an ka sigida yiriwa baaraw la a diyara n ye a bɛnn'a ma dan tɛ foli min na an b'a ɲɛmaw fo minnu kɛra sababu ye ka organiser ONG IRI an b'a ɲɛma fo ka Masina kanu ka n'a formation ka an ka denmisɛnninw kunna o ye kunkɔrɔtako de ye vraiment an b'a dɔn k'a fɔ association sauvons Kemasina association les enfants an b'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ min b'u la Masina sigida la u bɛ Masina ka ɲɛtaa de fɛ u ye Masina kanu u y'an ka denmisɛnninw ka ɲɛtaa kanu o de y'a u bila nin baara in na vraiment an b'u fo la dan tɛ projet kunnafoni kɛnɛ bɛ boli fɛn fila kan u b'a fɔ min ma sariya min talen don la loi 052 pour l'implication du genre dans le processus politique nominatif et sélectif donc anw kan ka n'o de diviser maa 30 o maa 30 in na a kan ka kɛ jeunes de ye k'a daminɛ san 15 ka taa se fo san 35 ma cɛman muso 15 cɛ 15 donc projet in kan k'o baara de kɛ o baara kɔnɔna na tuguni ɲininkali bɛ sɛmɛ u la u bɛ ɲininkali kɛ sabula minnu bɛna nin baara in ɲɛf'u ye loi 052 ani PNJ olu ye spécialistes de donc u bɛ fɛn domaine maîtriser n'u ye spécialistes n'olu ye panélistes n'olu ka communication banna participants de bɛna n'u ka ɲininkaliw ye u ma yɔrɔ minnu faamu n'o bɔra yen u b'a fɛ min ni min ka kɛ n'o ye recommandation ye plaidoyer donc an b'o de sɛbɛn k'o don rapport kɔnɔ ka sɔrɔ k'o soumet IRI la ni laɲini tɛ foyi nɔfɛ fo fɛnba kelen jeune i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali fan o fan i ka se k'i sen don i ka dugu ɲɛtaga la ɲininkali laɲini ye nin dɔrɔn de i kana kɛ kɛrɛfɛden ye i kana kɛ i n'a fɔ i tɛ fɛn kalama parce que yɔrɔ de ka jan k'a kɛ i n'a fɔ tant que n'i tɛ Bamakɔ ka ye i da man ka don Mali ko la tant que n'i tɛ Bamakɔ ka ye i da man ka don sigida ka baara la bon IRI b'a fɛ k'o de bɔ yen pewu k'a yira k'a fɔ maliyɛn den bɛɛ de kelen i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ de i ka se k'i sen don i ka dugu ka ɲɛtaga la. Kun ye ka se ka Masina sifinnakaw k'u bɔ fili la sariya min ni jamana ta k'a lase u ma u bɛ se ka bɔ jamana in sariya in yɛrɛ kɔnɔ ko kan cogo min na anw ye sigi k'o ka k'u sensibiliser o kan o kɔfɛ tuguni min ye la loi 052 n'o bɛ tali kɛ genre yɛrɛ promotion na sigi filanan tun b'o o kan maintenant an y'o de ɲɛfɔ denmisɛnninw ɲɛna an ye wele bila sifinnakaw ma pour la sensibiliser ka t'o sira fɛ walasa u bɛ se ka sariya ninnu dɔn cogo min na ani u yɛrɛ jɔda bɛ se ka min u ka sigida la sariya ninnu kɔnɔna na. Hakilila caman fɔra denmisɛnninw yɛrɛ ye caman fɔ jateminɛw la an y'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la hali bi baara fanba bɛ yen tuguni ka kɛ sinon lafiya kɔni kɛra ko la an ye hakilisigi sɔrɔ a la wa an b'a dɔn baara fana kɛcogo ɲɛna nka fanba bɛ hali bi ka kɛ min ye hali bi ka denmisɛnninw la sensibiliser ni sariya ninnu kan min ye la loi politique de la jeunesse hali bi
ɲɛfɔli ka ye denmisɛnninw na an ka sigida la yen nɔ hali bi o baara o fanba ka bon kosɛbɛ o kɔfɛ tuguni min ye la loi 052 hali bi an b'a ye k'a fɔ ɲɛfɔlibaw ka k'a hali bi walasa faamuya bɛ se ka sabati cogo min na. Donc je pense que kunnafoni min dira bi tɛmɛnen kɔfɛ denmisɛnnin minnu ani an balaka minnu bɔra yan nɔ o fana bɛna kɛ kumada ye ka se k'a lase Masina sifinaka bɛɛ ma ani k'a lase Masina musolaka bɛɛ ma ka fɔ an man ka to kɔ kow la an kan ka wulikajɔ kuma sera an bɛ diɲɛ don min na bi an kɛlen don ka ko bɛɛ lajɛlen to dɔw de bolo k'an yɛrɛw kɛ kɔfɛ to mɔgɔ ye ni Mali ko fɛn fɛn bɛ kɛ k'a bɛɛ bɛ kɛ Bamako de i n'a fɔ n ka prédécesseur bɔra k'a fɔ cogo min na ni fɛn fɛn bɛ kɛ a bɛ fɔ ko cɛkɔrɔbaw ko musokɔrɔbaw denmisɛnninw sen t'a la walima denmisɛnninw ni musow sen t'a la a sera o de ka dabila donc hakilina in bɛ o de kan donc ne kɔni bɛ foli de bila bɛɛ ye ka tila k'a ɲini iri fɛ recommandation caman kɛra u ka se ka recommandation ninnu ta ba la sabula Masina mago bɛ ni ɲɔgɔn caman de la. Association Sauvons les enfants donc initiative min ta ka na journée de sensibilisation dɔ kɛ anw fɛ Masina commune kɔnɔ yan bi ka se ka denmisɛnw lafaamuya jamana ka jɔyɔrɔ ɲiniw na n'o ye jamana ka politique min yɛrɛ ɲɛsinnen don jeunesse ma ani la loi 052 loi min votera jari an ka jɔyɔrɔ ɲiniw senfɛ ani poste nominatif senfɛ donc a bɛ se ka jari cogo min an ye hakilila caman sɔrɔ ka échanger kosɛbɛ parce que fɛn dɔw tun bɛ yen o kun ma faamuya sera k'an da don o la k'o walawala n'o ye denmisɛnw n'o bɛ denmisɛnw yɛrɛ kun kan ka jɔyɔrɔ ɲini ko la parce que an y'a jateminɛ an ko jeunesse kɛn bɛ cakɛminɛ de politique mɔgɔw fɛ ni kalafili waati sera ka boli ka na ka bumɛriw ni tennis koro d'u ma ka se ka jɔyɔrɔ ɲini ka di olu fɛnkɔrɔbaw ma donc an b'a ye n'o élection banna donc denmisɛnw ni yɔrɔ bɛ dɔgɔya a la kosɛbɛ an y'a laɲini de kɛ denmisɛnw fɛ u ka se ka gɛrɛ fanga ɲini tɔnw na u ka jɔyɔrɔ ɲini fanga ɲini tɔnw kɔnɔ fɔlɔ ka se ka danaya sɔrɔ yen nɔ o la ni bolokɔrɔta fangaw nana ka se an ka maire-sigiw ma an ka assemblée régionale ma ka taa se députés ma ani sénateur ninnu denmisɛnw ka se k'u kan bɔ a nɔfɛ an y'o de fɔ an ko an bɛ laɲini kɛ recommandation na an ka jamana yɛrɛ a ka loi dɔ ta jeunesse ye lycéew kan commune ninnu na ani assemblée régionale ninnu na sifinw ka se ka y'a kɔnɔ cogo min misali la loi 052 taara k'a fɔ a bɛ se ka jari 30% o y'a dɔgɔmani ye bɛ se ka kɛ cɛlaka a bɛ musolaka ye an fana bɛ laɲini kɛ u ka se ka sariya dɔ bin o mɔgɔ saba min bɛ taa n'i ye mɔgɔ sigi saba lycée kan kelen ka se ka ye sifinya âge kɔnɔ o bɛ se ka sifinw dɛmɛ kosɛbɛ parce que ni aw ka bɛ campagne kɛ moyen ko de bɛ yen nɔ n'i ko de 18 à 35 ans bi min bɛ baara jɔlen na k'i bɛ se ka au moins 100 ou bien 140 yɛrɛ mobiliser k'i bɛ a di carburant sɔngɔ na ou bien a bɛ taa village min na pour que ka t'i ka programme yɛrɛ présenter a t'a bolo donc ni k'i ka programme dilan k'a tirer a bɛ saisiw bɛ kɛ cogo di a bɛ se ka cari cogo di a kunnafoni bɛ taa radio la cogo di a musaka tɛ u bolo mais ni sariya sera ka ta k'a fɔ diyagoya n'i ka liste sigira mɔgɔ saba ou bien mɔgɔ 5 kɔnɔ denmisɛnnin k'a ka yala o si kana tɛmɛ nin kan donc n'o kɛra ba bɛ se ka don a ko la an y'o laɲiniw kɛ an ka recommandation na halisa an m'an sinsin a kan donc association Sauvons les enfants ka se k'i sen don a la cogo min k'an dɛmɛ. Nin kɛnɛ in kan sifinnaka caman y'i ka nisɔndiya ani ka folikan ta ka kɛ maa minnu ye nin miiriya sɔrɔ ka na nin kɛ anw ka sigida la kuma kuncɛ la a fara cogoya mun na a ka kɛ ten fɔ min ye la loi numéro 052 o ka waleya a kɛcogo la sifinnakaw fana k'u sen don sigida yiriwali baaraw la n'o kɛra an ka laɲini ye mun ye o bɛ sabati.